بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amalima DMS TV la jabaka mali kono mali koka anga fulini wala ndombi obela jelinya o munu tisege atinina abi en laje YouTube sanfɛ TikTok fo ka taa se réseaux sociaux bela jelima anga fulini wala ndombi awiye ka fo ye ni an sigile doni baw olu ka kene konna la inshallah bi ani anga malmatu de be jogon bro no madame Kamara Seyda Fatima alen ala sonama amina wala wala like amina kuma temu ka bi na fo temu temeleuna alisa ambe muso ka babu konna la o ye babu dumaye folo takera muso ka nga hake dume be muso ni a cece hake dume be ceni a furu muso ce o tebelen ko fe ka bui ani bi malmatu Seyda Fatima amena kuma jogo dume ka nga soro muso la comportement dume ka nga ni muso ka nga adopter pour que ga a cece soro fo ka tasi ala je soro lima sabula Allah subhanahu wa ta'ala ba faye ko pour que ga ale je soro muso ni furula ka ba ibi furu cere je ni aka cha ala fe ibi ala je soro o konna la alhamdulillah anga malmatu sira kenaka amba fo DMS TV la be baka bela jeli munu be fe ga o sedo anga jemu kan konna la akara partenaire ye sponsor munu te sansoro juru ko donc numéro munu be ga teme aga télé duguma ni wakati na abi o numéro ta ka cha ala fe ani anga nyamaya bulo maw abi nyogo soro ni ala sona ma partenariat o hukumu konna la ambe kuma di anga malmatuma Seyda Fatima assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Seyda Fatima ina na DMS TV sanfɛ ni wakati na foli jumɛn b'i bolo ka kɛ an filɛbagaw ye ni wakati na so mi an ka don an ka thème kɔnɔna la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu solihat. Subhana rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa'hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كفو DMS TV في البرابة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. DMS TV lam jabaga bela jeli foli soro alhamdulillah Seyda mi tagani anga jemu kan yɛrɛ temu ye o ye juma ye ina fɔ furu la ni y'a mɛn furu cɛ ni muso de ko don mais a ka ca ala fɛ bamananw b'a fɔ furu sinsinbaga a jɔsen mɔgɔ min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka furu banba o ye an balakaw ye alhamdulillah e bɛ se ka sɔmi an ka don yɛrɛ i bɛ se ka mun fɔ an ye furu yɛrɛ kan fɔlɔ sɔmi an ka don muso kan ka a jɛ sɔrɔ sabula n'i y'a mɛn i bɛ i cɛ jɛ ɲini i ye furu de dɔn fɔlɔ. Alhamdulillah o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ furu ye fɛnba ye Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ye min kɛ farida ye adamaden bɛɛ lajɛlen kan ni adamaden n'i donna furu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ k'i bɛ fɛn kɔnɔ fɛn min ani i kun tɛ min kɔnɔ o tɛ kelen wa furu yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka jogojugu caman bali an ka sigidaw kɔnɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan silamɛya nana ni furu ye wa hali an ka kirabaw yɛrɛ kisi ni nɛɛma b'a Mustafa ye a ye furu kɛ ka k'a furuɲɔgɔnw fɛ ka furu valeur yira silamɛ bɛɛ lajɛlen na o la i b'a ye k'a fɔ ko ni furu fɛn min don fɛnba don fɛn barikama don mais anw de kelen don k'a kɛ kɔfɛn ye ni ka a bafuye bi o la an bɛ se ka min fɔ furu la o de ye k'a fɔ furuɲɔgɔnma bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko furu ye fɛn barikamaba ye n'i kɛra furu bonyabaga ye i bɛ jɔ ala ka larosi kɔrɔ n'i kɛra furu bonyabaga ye i bɛ jɛ firdausi kɔnɔ Mustafa kɛrɛfɛ o kama bɛɛ lajɛlen kan k'i jija ka furu bato ni ka kɛ furu maa ɲuman ye. Alhamdulillah o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen furu kɔnɔna la an balakaw kan ka mun ni mun kɛ furumuso kan ka mun kɛ a furu cɛ ye pour que ka a furu cɛ ka o jɛ sɔrɔ. Alhamdulillah
ni yɔrɔ la n ye fɛn 6 de choisi comportement 6 barisabula n'i y'a mɛn ko furu ka ja ka ɲa kosɛbɛ ne ma fɔ cɛw ta la dɛ mais ala belebele ye musolakaw ye ni muso ɲana diɲɛ bɛ ja ni muso ɲana sigi bɛ ja muso kelen ɲani jamana jɔli don o kama muso mana ɲa furu la fɛn ba de don furu kɔnɔna la ne ma fɔ cɛw kana ɲa dɛ u bɛ ɲɔgɔn dafa de mais ala belebele ye muso ta ye ka d'a kan cɛw de bɛ bɔ ka taa ɲini musow de bɛ ladonni kɛ so kɔnɔ cɛw de bɛ bɔ ka taa ɲini musow de bɛ u janto denw na ni ka denw ladon ka éducation ɲɛnama don denw na o kama jogo ɲumanbaw bɛ yen n'olu sɔrɔla musow la a ka ca ala fɛ furu bɛ sabati a ba bɛ sigi wa a bɛ kɛ lafiya kɔnɔ n ye jogoba 6 ta min kan ka ye muso la yaasa furu bɛ ja cogo min na a bɛ ɲa bɛn bɛ sabati i ni furu ɲɔgɔn cɛ. halisa an b'a fɔ DMS TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen aw minnu bɔra ka anw ta sisan ani Seyda Fatuma Madame Kamara ani ale de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna kuma fɛn min kan bi o ye muso kan ka mun kɛ pour que ka a furu ɲɔgɔn ka o jɛ sɔrɔ fo ka taa se ala sɔrɔli ma k'a fɔ ye partenaire aw minnu bɛ fɛ ka aw sen don ni jɛmukan in na a bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira minnu bɛ ka tɛmɛ a ka teliw duguma ni wagati in na Seyda Fatima an y'a ye o fɛnba 6 la i kɛ ye tawudi ta munna bon o fɛnba 6 la fɛn fila ye tawudi n ye tawudi ta barisabula diɲɛ kɔnɔ diɲɛ mana kɛ togo o togo tawudi yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ tawudi ye ala kelenbagaciya de la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir masa in de kaɲi masa in de ka sanu masa min ye sankolo ni dugukolo da n'i bɛ a man da foyi kama fo ka kɛ k'ale ala dɔrɔn bato mais an nana kɛ kulonkɛ de ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni ala kelenbagaciya ta mun na muso o muso kelen sera ka ala dɔn ka ala kelenbagaciya bato a ka furu kɔnɔ a ka ca ala fɛ i bɛ lafiya sɔrɔ barisabula mun na i na jɛ ni sinamuso sɔrɔ ye o tɛna na i tɔɔrɔ o de don parce que kuma in daminɛ man di fɔlɔ kuma di an balaka caman an balakaw kan ka sɔn nin ma dɛ barisabula naani de fɔra a fɔra ko cɛ ka naani de ta an kan ka jɛ n'o ye wajibi ala y'o de kɛ lajarabi ye anw kan o kan ka ko an fɛ mun b'o ku i fɛ ala kelenbagaciya barisa i bɛ da la o yɔrɔ la ko masa in mana ko latigɛ a ka jɔn ma o de kaɲi i bɛ da la o yɔrɔ la k'a fɔ ko masa in y'a latigɛ i ma wa ala ye kelen i b'i sɛmɛ i ka ala la a mana gɛlɛya a mana nɔgɔya i bɛ wuli sufɛ ka ala bato i t'i siri mori la i t'i siri fɛn wɛrɛ la i bɛ sufɛ nafila caya i bɛ kɛ ala kelenbagaciya mɔgɔ ye mais bi mun kelen ka société tiɲɛ ala kelenbagaciya bɔra muso bolo ko ni fitini n'a fɔra ko kelen bɛna fara min kan k'o dafa 2 la dɔrɔn o bɛ boli ka taa mori fɛ yen fɔlɔ yɛrɛ a tun bɛ fɔ de ko a dabali ka a kɛ bobo ye a ɲɛ f'i ye mais sisan musow ko k'a faga de fɔlɔ a tun bɛ fɔ de a dabali a kɛ tantɔn o yɛrɛ tun ye haramu yɛrɛ mais bi muso bɛ taa muru fɛ yen ko karisa n sinamuso a ta tiɲɛ a faga a denw halaki subhanallah e ma dɔn o tɛ ko ɲɛnama ye nin hakili jigin kisa ba dɔ la muso ale ye fɔlɔ de filanan min bɛna fara ka denmisɛnnin fitinin i b'a dɔn ni o de kama mara ka di dɛ n'i marala ni mansaw y'i mara i ka so ka i bila ka t'i cɛla la ko ɲɛnama ba o kɛlen k'an ka bidon jan o babu t'an bolo bi an bɛ muso ka comportement kan tagali ɲɛfɛ an bɛna mun kuma inshallah muso filanan min bɛna fara fɔlɔ kan filanan ye denmisɛnnin lamɔgɔ ye ala y'a kɛ limaniya jɔn don a nana fara muso kan terimuso jugu nana don fɔlɔ hakili cɛ a ko karisa ni ne ye sinamusoya a ko cɛ nin ye muso ɲɛnama ye dɛ a ko e ma dɔn yɔrɔ foyi tu u tɔɔrɔ surtout ni jɛmani ɲuman farala an kan dɔrɔn o y'a bɛɛ tiɲɛ ni e ko k'e tɛ jɔn n'o ye ala ka sɔn ye ko bɛɛ lajɛlen ye balimaw n'ala ye fɛn min latigɛ adamaden ka a dɔn ko ala ka latigɛ de don don ka jan mais a sebali tɛ i ka hɛrɛ bɛ min na masa subahana wa taala de b'a dɔn tuma dɔ la hali denko gɛlɛyara muso ma ni filanan farala ka dɔrɔn a b'a garisɛgɛ foni i b'a ye fɔlɔ bɛ na ala bɛ na fɔlɔ garisɛgɛ den na mais musow bannen don ma ni ka nin kɛ ko i b'a dɔn tuma dɔ la n'ala bɛ fɛ k'i ni mɔgɔ dɔ jɛ kɛ balimama ye n'a ma se ka kɛ balimama ye n'a ma kɛ balimama ye dɔrɔn a b'aw jɛ cɛ kelen de la fo musow k'o de faamu
ala nana kɛ u furula ala nana kɛ teri nana don fɔlɔ ni a hakili cɛ fo ka n'a kɛ a ko k'a bɛ muri dɔ dɔn ko n'u sera muri in fɛ yen nɔ k'a b'a sinamuso dabali k'a bɛ sa ka bɔ cɛ dɔ in kun fɔlɔ bɛ to a kun subhanallah o moriw bɛ yen dɛ minnu y'i ta tiɲɛ k'i faga yɔrɔnin kelen mais ni i jɛra ni ala ka latigɛ ye k'ala bato ka dugawu k'i yɛrɛ ala b'i kisi n'i ka ŋaniya ɲumanya ye ala nana kɛ u tor'o la a nana t'o la denni m'a bonya a bɛ fɛn bɛɛ k'a ye fini ko a ye a bɛ minɛn ko a ye a bɛ tobili k'a ye ala depuis a donna don min na a ma sɔn fɔlɔ k'i bolo maga ga la a b'a bonya fɛn bɛɛ mais ala nana kɛ fɔlɔ a donna mori kan fɔlɔ donna mori kan ka taa kuma ɲɛfɔ morikɛ k'a bɛ fɛ denni ka sa de o y'a sɔrɔ denni lajɔlen don den cɛ la ala y'a kɛ a donna mori kan a ye fura kɛ denni ka jubatɔ naji la ka don ni mɔgɔ ɲɛnama ye e cɛ maliyɛn ka baara dɔ ye bi dɛ u bɛ yɛlɛ fɛ de nka n'i kɔ don u b'a fɔ hali ni ka sa bɛɛ y'i yɛrɛ kɛ Fatima Zara o ye kira denmuso ye nka n'i kɔ don u b'a fɔ ko hali karisa ka sa hali tasuma ka minɛ karisa la sisan maliyɛn de b'i natɔ ye ka yɛlɛ i fɛ ka tila ka t'i juguya kɔfɛ ala nana kɛ u tor'o la ka moli baara kɛ jubatɔ naji la ka di muso in ma muso in nana jubatɔ naji min a t'a dɔn ko fiɲɛ wulila a bolo k'a ni ne don ka den fitinin to a bolo muso fatura ka sɔrɔ ala ka den wuli ma kɛ muso fatulen san caman kɔfɛ fɔlɔ ye denw dɔ sɔrɔ ala ma barika don a si la mais a filanan sara ka den fɔlɔ min to a kɔ o den ne fɔlɔ la iji muso kan k'a dɔn ko bɛɛ bɛ fara ala de la ni ala ye ko min latigɛ jɔn ka ko de don n'a gɛlɛyali da la ala bato ala weliba in kasi ala da la i dama kasi masa subhanahu wa ta'ala da la a wele ni weleli kɛcogoya bɛɛ lajɛlen masa in ka suru jɔnna dɛ a bɛ mɔgɔ jaabi iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahu yahshurun ami bo masaba da la ka tanda maka shi jonda la amana gela muso da la ku jija ka ala wuli o de kama nani ala kilibagaciya babu okay aywa DMS TV la jabaka chaîne so anga folin walin ma dombe awi alisa Seyda Fatima ye fen woro mi ta o folay tawidu ye oge muso ka ifuru nyogon jen soro folay tawidu aflana o jum aflana o de ka sira ala ye muso imana ke togoya la ijija ala israel ka ye dusu ko ne ka furu so kono ay she baro ni sira ala ye iti teka do cɛ ka poche kono a kɔfɛ ka warta de ay bi muso bo de la ni cɛw bɔra ta baro la bu de ko teka do poche kono ka waru shɛ ni ɲininkali kɛra ko tɛ aw fila bɛ so kono jɔn ma ta mais Seyda cɛ minnu fana ta di ay cɛ minnu ta di olu ka ko bɛ ala de bolo ay cɛ minnu ta di olu ka ko bɛ ay olu ka ko to ala bolo cɛw yɛrɛ b'u ta yɔrɔ dɔn an t'an da don cɛw ka babula bilen an y'o fɔ an da don la bilen olu yɛrɛ b'u ta yɔrɔ dɔn cɛw bɛ ka tɔɲɔ ni min da musow ka bi olu yɛrɛ b'u ta yɔrɔ dɔn u yɛrɛ b'a dɔn cɛw tɛ ɲuman na mais a bɛ kɛ cogo di muso ka sabali laɲininen don muso de fɛ c'est vrai cɛ ni muso kan ka sabali mais n'a gɛlɛyara ni muso sabalila wallahi don dɔ la i cɛ b'i lasigi a b'a kuma f'i ye n'a gɛlɛyara don dɔ la i kasibagatɔ a bɛna gɛlɛya ka gɛlɛya i b'a dɔn a ka jugu dɛ sabali ka kunna a ka kunna wagati min na i bɛ k'a kɛ i ko jala mais n'a timiyara a timi a ka di ni di ye muso o yɔrɔ bɛ muso jɛ kojugu fo muso ka sabali de ka sira ala ɲɛ inna akramakum indallahi atqakum ala ko k'ale ka jɔn bonya ale bɛ jɔn min fɛ o tɛ jɔn ye mɔgɔ min bɛ pari kojugu dɛ ayi mɔgɔ min ko étage ba b'e bolo wari b'e kun sanu b'e kun na ko e ko bɛ na diya ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ayi i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ bɔlɔn kɔnɔ ka yala hali dala dumuni t'a bolo mais ala ka jɔn ɲuman don ka tɛmɛ i kan o de kama ni mɔgɔ ma sa ko bɛ juru b'i la maa kana na jɔn ye kɛnɛma ka tigɛ a la kana na mɔgɔ ye bulonsi ba ni ɲɛsiri bala ka da la kana na mɔgɔ ye pantalon ni mini-jupe la ka tigɛ a la ni jɔn ma sa ko bɛ juru b'i la jɔn laban cogo bɛ ala dɔrɔn de bolo ni jɔn siranna ala ɲɛ i ka furu kɔnɔ ala bɛ bonyaba de d'i ma ni siranna ala ɲɛ furu kɔnɔ fɛn min t'i cɛ jaabi i bɛ sabali n'a ye fɛn fɛn f'i ye i b'a kun ka sabali a kan ni jɔ siranna ala ɲɛ wallahi i tɛ dilan tigɛ i cɛ la su fɛ o ye farida de ye furu kun wajibi filɛ o kɛra musow ka baara de ye muso bɛ dilan tigɛ i cɛ la i denw tɛ barika ne m'a fɔ n'o y'a sɔrɔ bana b'i la dɛ ne m'a fɔ n'o y'a sɔrɔ i degunnen don dɛ
dekun dɔw bɛ yen nɔ n'olu b'i la i tɛ se ka fɛn dɔw bɛ yen nɔ i tɛ se k'olu kɛ o bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw k'o kuma fɔ k'o bɔ ɲɔgɔn cɛ mais ni ko k'a se t'u ye de k'a tigɛ dɔw yɛrɛ b'u sigi de ko karisa i bɛ wari di yan an bɛ sɔrɔ k'a kɛ furu a ye furunafolo don e la ka na ne ye mais i bɛ muso dɔw kanbɛ de ko karisa ayi i bɛ 10 nin di yan fɔlɔ ou i bɛ nin di yan de 1000 nin di yan ou 20 nin di yan fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ko ye mais munna furu de don musow ka sira Ala ɲɛ ni fɛn ninnu kɔnɔ musow ka sira Ala ɲɛ k'u cɛ mansaw bonya u ka sira Ala ɲɛ ka hasidiyaw dabila u ka sira Ala ɲɛ ka bɛnsɛnkɔniyaw dabila i bɛ ko dɔw kɛ i ni mɔgɔw ɲɛna nka Ala ɲɛ b'i dusukun na dɛ jɔn dusukun ye Ala ta de ye innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa jɔn dusukun ye Ala ta de i mana ko kɛ masa subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la dogo la hali ni donna mɛnɛmɛnɛ nugu la a ɲɛ b'i la musow k'o dɔw ka sira Ala ɲɛ n'o kɛra ka furu bɛ ja. Ayiwa DMS TV lajɛbagaw halisa ani Seyida Fatima ani ale de bɛ ɲɔgɔn bolo ni wagati in na an bɛ ka kuma furuɲɔgɔnmaw cɛ muso kan ka mun kɛ ka a furuɲɔgɔn ka o jɛ o sɔrɔ ka fɔ ye halisa aw minnu bɛ fɛ ka aw sen don an ka jɛmukan na ni ye dɔnnibaw o ka kɛnɛw ye ni aw minnu mako bɛ ka partenaire soit ka sponsoring kɛ an ye numéro minnu bɛ ka tɛmɛ ni dugumala in na ni wagati in na a b'o numéro ta a bɛ wulili kɛ a ka ca Ala fɛ ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inchallah halisa an bɛ taa Seyida Fatima ale fanfɛla la Seyida Fatima an ye 2 fɔ a sabanan ye jumɛn a sabanan o tɛ dɔwɛrɛ o de ye bonya ye respect tu sais avant tout i mana kɛ togo o togo diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni bonya t'i ni mɔgɔ cɛ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko fɛn belebeleba b'a jɛ furu mana kɛ togo o togo fo bonya de ka k'a kɔnɔ wa muso de k'a k'a jija kosɛbɛ a k'a cɛ bonya cɛ kan ka muso bonya ne mais n bɛ fɔ toujours an ka base bɛ muso de kan n'o tɛ n'an donna cɛw kan togo o togo cɛw bɛna dɔn k'an bɛ ko la mais an bɛ ka kuma musow kan nin yɔrɔ la musow kan k'u jija k'u cɛw bonya i b'a dɔn Ala ye danni kɛ dɛ Aisha Ala ye danni kɛ kosɛbɛ a ye cɛ da ka muso da ka muso bɔ cɛ galaka de la muso kan ka cɛ bonya ni bonya ɲuman togo bɛɛ lajɛlen i kan ka bonya hali dumuni di togo i kan ka bonya i kuma fɔ togo i kan ka bonya i comportement i kɛtogo yɛrɛ la normalement hali muso kumakan man ka yɛlɛ a furucɛ kumakan sanfɛ discussion na o bɛɛ ladamu ni bonya ni bonya kɛra furu kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ mankan tɛ caya parce que cɛ mana na togo togo ni k'a pɛrɛn-pɛrɛn c'est vrai hali n'o y'a sɔrɔ a jo de t'a la n'a nana k'a pɛrɛn-pɛrɛn togo i k'i basigi ba ye i k'a lamɛn kana jaabi dɛ a fɔ dɔrɔn a karisa n y'a mɛn tiɲɛ don karisa n y'a mɛn o wagati de la i bɛ taa sɔrɔ a dusu bɔlen don mais n'a dusu dara kɔfɛ a b'i ka tiɲɛ segin ma n'a dusu dara kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ na fɔ a tiɲɛ don dɛ karisa tiɲɛ don a bɛ tan ne jo ne yɛrɛ jo t'a la i bɛ yafa bon a kɛra n'a kɛra bonya kɔnɔ dɛ mais i b'a dɔn an ka bi furu bonya foyi t'a kɔnɔ tɛ dɔw b'a sabu cɛ ɲɛ kana ayi kari kɔnɔ yɛrɛ ne yɛrɛ mana ye ko furucɛ n'a muso bɛ kɛlɛ la kari kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ limaniya de o man ka kɛ o man ka ye ne balima silamɛ n balima lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen an minnu bɛ k'an su DMS TV sanfɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko bonya ye fɛnba de ye furu kɔnɔ muso kan ka jija kosɛbɛ k'a cɛ bonya n'o ye jogo belebeleba ye min kan ka y'a muso la mais Seyida bonya i n'a fɔ muso kan ka a cɛ bonya muso minnu fana ka diɲɛ fɛn bɛɛ bilalen don u b'u cɛ bonya mais bonya ti u ni cɛ somɔgɔw cɛ a dɔw bɛ yen nɔ bonya ti u ni cɛ teriw cɛ sabula muso caman pour que i ka furu ka sinsin somɔgɔ côté yɛrɛ ka bɔ yen nɔ cɛ jɛɲɔgɔnw a bɛɛ tɛ dɛ cɛ jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ a yɛrɛ ni minnu ti taa ka ɲɔgɔn to muso dɔw fana bɛna u ɲɛtana kɛ u cɛ jɛɲɔgɔnw siga t'a la caman de bɛ kɛ mun bɛ est-ce que o fana bonya o tɛ taa bonya cadre kɔnɔ o bɛ taa bonya cadre kɔnɔ o bɛ taa bonya cadre kɔnɔ n'i ye cɛ bonya n'i ma cɛ somɔgɔw bonya a bɛ n'a fɔ i ye tɔ k'a jɛ de kɛ o a bɛ n'a fɔ i ye tɔ k'a jɛ de kɛ kana dumuni ka sigi dɔrɔn e ka girin ka na k'i tɛgɛ dɔ la sɔrɔ i m'i tɛgɛ ko ne ba a mana kɛ togo togo ni pali yɛrɛ la ou bien ni typhoïde yɛrɛ la i man ka mɔgɔ sɔsɔ o kuma na dɛ voilà o de kama nin yɔrɔ la muso somɔgɔw mɔgɔ bɛ ɲinɛ nin kɔ kosɛbɛ hali i b'a ye k'a fɔ i bɛ muso furu ka na i ka du kɔnɔ a b'a kanto i ma ko kɔli falen na wotoro t'i ka so o ye mun ye cɛ banna faw
tellement que a b'u bolo olu tɛ fɛ o musow tɛ fɛ yɛrɛ u ni cɛ buramuso cɛ ba ni cɛ fa ka bila ɲɔgɔn kan u tɛ fɛ u ni burankɛ n'u ka buramuso ka bila ɲɔgɔn kan. sisan olu bɔra k'u ta mun to so n'u kɔrɔkɛ musow fana y'a kɛ ten u bɛ t'u taw fili. a tɛ nɔgɔya n'est-ce pas fo dɔ de ka jɛ ni dɔ ye parce que ko bɛɛ faralen don Ala la o yɔrɔ kan ka siyɛn kosɛbɛ i cɛ terikɛ o y'i ka bonyabaga dɔ ye i cɛ mansaw o y'i bonyabaga dɔ ye i cɛ bɔra min na ni m'o bonya i ye koba kɛ i ye koba jɛ dɛ. o dun ka dɔgɔ bi dɛ parce que n'i ye cɛ ni muso cɛ mankan caman bɔ bangebagaw ka côté la a b'a di. walayi tumana min na yanni k'i muso furu i bɛ taa sɔrɔ dukun ka di bɛn tun bɛ du kɔnɔ mais n'aw ye muso furu ka don dɔrɔn du bɛ kɛ tasuma ye jatakarala hasidiya ni ɲɛgoya ni juguyaw bɛ wara cɛ tɛ bonya bilen muso wa muso foyi tɛ mɔnɛ dɛ muso minnu ni cɛw bɛ na ni dumuni ye u bɛ tila k'u dogo ka don n'a ye so kɔnɔ buramuso bɛ yen nɔ fɛn tɛ kɛ buramuso kun dumuni tɛ bɔ ka di ne ba sira Ala ɲɛ. mais est-ce que o dɔw tɛ cɛ yɛrɛ nɔ ye sabula ni muso ye a dɔn a cɛ ɲɛ kan ko ne bɛ nin kɛ a masa la a tɛ fɛn fɔ est-ce que o fana tɛ muso dɔw encourager a la. ne ma fɔ ko cɛ nɔ tɛ nka ni fana ni ye ne ɲininka ne b'a fɔ cɛ nɔ tɛ parce que ni man kan jogo sugu man kan ye muso la quoi mais ni jogo sugu bɛ se ka ye muso la cogo di k'e den bɛ barika ni jogo sugu tɛ se ka ye muso la ko Ala bɛ e denkɛ président ye k'Ala bɛ e denkɛ dɔnnibagaba ye dɔnnibaga m'a kɛ tan tɔ dɔnnibaga denw baw olu baw m'a kɛ tan tɔ n'olu baw tun y'a kɛ tan tɔ an filɛ kɛnɛ min kan an tun tɛ sigi a kan olu sabalilaw cɛw kɔrɔ de dumuni mana na foroba de don olu jɛra k'a di de olu e b'a dɔn o bɛɛ bɛ ŋaniya de bolo koyi o bɛɛ bɛ dusukunjɛya de bolo i b'a dɔn musow dusukun ma ɲi sisan o de ye sigida yɛrɛ tiɲɛ ka société tiɲɛ tu vois non musow dusukun yɛrɛ de ma ɲi sisan n'a fɔra ko nin tɛ se ka kɛ cɛ nɔ ye o hali ni kuma yɛrɛ ni tɛ se ka kɛ cɛ nɔ ye muso yɛrɛ de kan ka i yɛrɛ dɔn quoi jogo dɔ bɛ yen jogo ɲuman dɔ bɛ yen fo nin ka sabati muso la de n'i ye namara ye k'a pɛrɛn-pɛrɛn a tabaga kunna i bɛ taa sɔrɔ a ka juru de b'a la dɛ n'o tɛ n'a ka juru t'a la mɔgɔ min ɲɛ ma k'i pousser ka don i pɛrɛn o kunna i bɛ se k'i pɛrɛn o kunna cogo di a kuma bɛ sɔn ka caya dɛ. ayiwa Ala k'a ɲɛ ka d'an ma Ala ka faamuyali cogo ɲuman di an ni lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma halisa an b'a fɔ aw ye aw minnu ye anw ta sisan an filɛ DMS TV o sanfɛla la Seyida Fatima ale bɛ an bolokɔrɔ dɔnnibaaw ka kɛnɛ o sanfɛla la Seyida Fatima i ye saba fɔ o fɔlɔ ye tawidu ye n'o ye Ala kelenbagantiya ye a filanan ye Ala ɲɛsiranya ye a sabanan ye bonya ye naaninan ye jumɛn ye. an bɛna se belebele ma sisan naaninan o de ye k'i cɛ kanu danna k'i cɛ fɛ nin yɔrɔ kɔni ne ma fɔ musow t'u cɛ fɛ nka a bɛna fɔ u bɛ ka musalaka cogo di n'i b'i cɛ fɛ i t'a dɔgɔya n'i b'i cɛ fɛ i b'a yira de o b'a fɛ k'i ye cɛ den ye dɛ ayi silamɛya la hali ne y'o fɔ o ye mɔgɔw kungo o de kama an bɛ don min na ko bi ne ko bɛ mɔgɔw lamɛn i tɛ marcher dɛ barisa hadamadenw ka kuma ka ca cɛ ka na hadamaden diya ɲini Ala diya ɲini i bɛ hadamadenw diya ɲini tɛ n'a sɔrɔ i bɛ sɛgɛn mais ni Ala diya ɲini ko bɛ laban Ala de ta la hadamadenw tɛ kɛra cogo cogo ka na hadamadenw diya ɲini muso ka a cɛ kanu ka se kanu danna ka se kanu danna o walawala dɔɔni. n bɛna n da don a la Ala la kira sallallahu alaihi wa sallam o kelen k'a ɲininka ko diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ jumɛn de ka di ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan a ye jɔn fɔ a ko an ba Ayisa a ko n furumuso an ba Ayisa o mɛra a ko an ba Ayisa ale ka bilenman Ala kira ma Bubakari Sidiki fɔ yan dɛ Allahu akibaru a ma Ali fɔ yan dɛ a ko an ba Ayisa o y'a furumuso de u ko an ba Ayisa kɔfɛ k'i bɛ jɔn fɛ a ko an ba Ayisa fa Abubakari Sidiki tiɲɛtigi yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan bon nin ye kanu de ye normalement kanu min kan ka tɛmɛ furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ surtout cɛ kan ka muso kanu yira dɛ mais muso fana kan ka a cɛ kanu yira dɔw bɛ maloya n'u cɛ ye hali n'i taara foli la dɔw fɛ yen u tɛ sɔn u ka don u ka so u bɛ maloya n'u cɛ ye ni Ala ye min don i garisɛgɛ la ne ba a dɔn k'a fɔ k'o de y'i ta ye ale de jɛnna ni o ye n'o tɛ furu in a tun bɛ se ka bali mais munna a kɛra Ala ka latigɛ kɔfɛ de a kɛra f'i ka jɛ ni o ye de f'i k'i cɛ kanu de
a kanu togoya jumɛn na a kanu ni parili ɲumanw ye so kɔnɔ i k'a yira la k'i b'a fɛ n bɛ n profiter nin yɔrɔ la ka conseil di burumusi dɔnnaw ma kosɛbɛ o de kama n b'a fɔ normalement jogo dɔw bɛ yen nɔ an minnu bɛ sutura don ka bɔ o man ka ɲɛ anw na quoi i b'a dɔn n'i ye namasa ye kɛnɛma k'a ye a wɔrɔlen don ko k'a san ani namasa min datugulen don ko k'a san kelenw tɛ ni ne y'a fila da e bɛ jumɛn ta datugulen e bɛ datugulen ta parce que datugulen de ka di bɛɛ ye o de pɔrɔpulen don anw bɛ sutura don ka bɔ o ye farida ye mais an n'an cɛ ni ɲɔgɔn cɛ sutura man ka kɛ an n'an cɛ ni ɲɔgɔn cɛ an kan k'an comporter u bɛ mun ye kɛnɛma dɛ u k'a dɔn k'an bɛ se o la so kɔnɔ mun bɛ ka cɛw futinɛ ka bila musomaninw na musomaninw tɛ fini ɲɛnama don foyi tɛ dɛ parce que furumusow t'u labɛn u ɲɛkɔrɔ so kɔnɔ de envie bɛ mɔgɔ bɛɛ la envie bɛ na u la o mais pour que an k'a yira an cɛw la k'an bɛ min don ka bɔ kɛnɛma o ye jamaw ta de mais olu ta ye so kɔnɔ ta de f'an k'an labɛn ni fini ɲumanw ye an ka buguli ɲɛnamaw don an ka siyɛnni ɲɛnamaw don an kan na an k'an comporter ni fini ɲɛnamaw y'an cɛ ɲɛkɔrɔ k'a yira an cɛw la k'an b'u fɛ ni fɛw la ɲuman ye n'u nana an k'u kunbɛn ni nisɔndiya ye tuma dɔ la i bɛ bɔ baarayɔrɔ la ka na i tɛ foyi sɔrɔ tuma dɔ ka di tuma dɔ man di n'a nana dumuni k'a kun ni bonya ye a lasigi e ye karisa kana ni i dusu kasi don bɛɛ n'a wagati de don i b'a sɔrɔ bi ala ma bi jali de latigɛ a bɛ bɛn o a bɛ bɛn ni min sɔrɔla an bɛ jɛ k'o dun ɲɔgɔn fɛ ala bɛ bi ala tɛ sini dɔn o joli y'a to fantanya in na tantɔ ka tila ka na se sɔrɔ fo musow k'a dɔn k'a fɔ ko kanu ye fɛnba de ye furu kɔnɔ i cɛ kanu la ɲuman bɛɛ lajɛlen na ala ko k'ale ye furu da hinɛ ni kanu de kama i bɛ taa sɔrɔ caman na furu daminɛ de ka di nka a bɛ se yɔrɔ dɔ ma dɔrɔn a tɔ bɛ to hinɛ de ye normalement kanu kan ka kɛ base de ye an ka furu kɔnɔ ma kanu nɛgɛ ma fɔ kanu nkalon ma fɔ i cɛ kanunen don i fɛ i bɛ walicɛ kanu na ne m'o fɔ dɛ i cɛ kanunen don i fɛ i jarabilen don walicɛ dɔ la ayi i cɛ kanu i ka da i furucɛ ka kanu ma n'ala ko k'a bɛ walicɛ wɛrɛ lajarabi don kanu de dusukun na ala deli ala kana n'a don dusukun na baro dusukun filɛ kabako de don sitanɛ b'an kɔ wagati bɛɛ a fitinɛ ka di kojugu diɲɛ yɛrɛ kabako so de voilà fo musow k'u jija u ka kanu kɛ base ye ayiwa yarabi ala ka a faamu cogo ɲuman ani ka baara kɛcogo kulo k'o di ani abadi alisilamɛ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ye halisa an bɛ dɔnnibaaw olu ka kɛnɛ kɔnɔna la DMS TV ale sanfɛla la an dɛmɛbagaw ani an kanubagaw aw minnu bɛ anw lajɛ ni aw bɛ fɛ ka aw sen don ni jɛmukan in na a bɛ weleli kɛ numéro minnu bɛ ka tɛmɛ a ka tele duguma ni wagati in na a bɛ weleli k'o la halisa ani Seyida Fatima ani ale bɛ ɲɔgɔn bolo an ye 4 fɔ a tɔ ye 2 ye a 5nan o ye jumɛn ye a 5nan o de ye savoir parler i kuma togo dɔ i cɛ fɛ de ayiwa yɔrɔ in sa nin yɔrɔ in ni belebele bɛ muso la o fana ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ a ka gɛlɛn mais a kan ka kɛ togo di fo muso k'i kuma togo de dɔn i cɛ fɛ i n'a fɔ n ye exemple min di sisan i cɛ kunbɛ togo i kan ka kuma fɔ togo dɔn i cɛ dumunikɛtɔ i bɛ sigi ka kuma min fɔ a kɛrɛfɛ i b'o dɔn i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ i bɔra baarayɔrɔ la ka na foyi ma sɔrɔ i sigilen bɛ dumuni na wagati min malo banna o yɔrɔ muso bɛ min kɛ u tɛ malo ban wagati fɔ k'i sigilen i nisɔndiya wagati to dɛ fo wagati min na cɛ bɛ donda fɛ dɔrɔn malo banna ne kɔni b'a f'i ye malo kɔni banna dɛ i dontɔ tɛ nin ya a ka so da i la dɛ subhanallah ani dusukasi dɔ bɛ ka don i tilala ka kunbɛn dusukasi n'a ye busan ta i ka o la o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ ni bana ye bolokuru k'i la yɔrɔ la o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ fo muso k'i kuma fɔ dɔrɔn ka i cɛ fɛ ka a dɔn nin ye furucɛ de i bɛ kuma i fa fɛ cogo min i bɛ kuma i ba fɛ cogo min i bɛ kuma i cɛ fɛ cogo min i kuma fɔ cogo kelen bɛɛ ni dɔ bɛ kuma o cɛ fɛ f'u daji bɛ seri ka k'a kan subhanallah o man ɲi ayi o man ɲi ni u bɛ kuma walicɛw fɛ i b'u kumakanw basigilen ni i b'u ye finesse de la ɲɛjuru sama ayi kabako de don mais n'u bɛ kuma o cɛ fɛ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'u bɛ ka kuma o man ɲi ni muso i bɛ kuma i cɛ fɛ kuma ka kan ka basigi de tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ aw bolo yɔrɔ san tɔgɔ bɛ muso bɛɛ bolo i bɛ min f'i cɛ ma karisa bɛ chéri de moi papa de moi kuma mon amour kumaw bɛ tɔgɔ bɛ muso bolo a bonya ni o tɔgɔ ninnu ye ka kuma fɔ tɔgɔ da la k'a ja don a yɛrɛ la mon chéri i yɛrɛ i nisɔn man di bi dɛ o tuma na a kɛra cogo di a bɛ cogo di
n'a bɛ tilala dumuni na kuma na min na a lafiyalen nisɔndiyalen a bɛ n'a fɔ malo yɛrɛ bɛ fɛ ka ban dɛ mais malo bannen dɔrɔn ka t'o ta k'o cɔ a kan an musow ka baara y'o ye f'an k'an hakili to o yɔrɔ ninnu na o défaut ninnu caman bɛ muso la fo muso k'olu dabila hali n'i bɛ jama na n'i cɛ bɛ jama na i bɛ kuma fɛ cogo min na ani i bɛ so kɔnɔ i bɛ kuma fɛ cogo min kelenw tɛ mais musow ma kalan ni si la a t'o jɔ jama na dɔrɔn karisa k'u bɛrɛ o yɛrɛ tɛ ladamu ye yɛrɛ f'i k'i ba sigi de jama na i bɛ kuma i cɛ fɛ cogo min i k'o dɔn ou bien karisa hakɛ to dɛ ne yɛrɛ mago b'i la o don so kɔnɔ i ka kuma fɛ ni bonya ni ladamu ye farafincɛ bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ de jateminɛ a bɛ bolo k'e ma fɛn kɛ ni dugu jɛra e yɛrɛ bolo e bɛ kasi daminɛ k'e ma fɛn k'a la k'a girinna ka datigɛ i la ne b'a ɲɛɲini dɛ i bɛ taa sɔrɔ hali n'i dara ni fini min ye a kasa ye cɛ in tɔɔrɔ muso n'i bɛ fɛ i ka diya cɛ ye fo kasa dumanw ka k'i la de i k'i kuma fɔcogo de dɔn i ka gɛrɛ n'a la ni bonya ye i bɛ se ka gɛrɛ furucɛ la cogo di k'a sɔrɔ e kasa man di hali n'o y'a sɔrɔ a ka di ye ka kulonkɛ dɔw k'e fɛ kasa jugu yɛrɛ bɛ mɔgɔ nege bɔ mɔgɔ la hali n'o tɛ furu ye kasa yɛrɛ man di silamɛya yɛrɛ ye sanuya belebele dɔ ye kasa duman ye voilà o ye a duurunan ye a wɔɔrɔnan pour que furumuso ka se ka furucɛ jɛ sɔrɔ o ye jumɛn a wɔɔrɔnan an b'an da don la teliya n'o y'a laban yɛrɛ ye o de ye furumuso kan ka dugawu kɛ wagati bɛɛ sanga ni wagati bɛɛ a furucɛ i seliko 12 kɛra farida ye a kɛra nafila ye i tenturo laban dugawu k'i furucɛ muso muso bɛ dugawu k'a cɛ ye ala bɛ barika don aw ka furu la wa ala bɛ se di cɛ ma ka hɛrɛ kɛ ye aw ka furu kɔnɔ a bɛ lafiya sɔrɔ mais musow tora danga dɔrɔn de ma ni cɛw ye ko ni ku la dɔrɔn u b'u cɛw danga la o man tɛ ka kɛ muso kan ka dugawu de k'a cɛ wagati bɛɛ i denw fa de don surtout n'ala ye denw latigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ i denw fa de don f'i ka dugawu k'i cɛ ye sanga ni wagati bɛɛ ala ne cɛ garisigɛ fo ni a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ ala ne cɛ sɔn sababu ɲuman na a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ ala ne cɛ ka baarako gɛlɛyalen don ala ne cɛ sɔn ne ni na kanu de don furucɛ de don m'a fɛ n'ale tɛ jɔn min na ko dɔw k'i ye a ka di bɛɛ i cɛ de ka ko dɔw k'i ye fo n'i m'a sɔrɔ a ka di i cɛ de ka mobili san ye a ka di i cɛ de k'i don ekɔli ɲɛnamaw la a ka di hali i cɛw de ka baara ɲɛnama ɲini ka d'i ma mais n'ala m'o latigɛ i ma hali ni mɔgɔ wɛrɛ y'a k'i ye a tɛ diya i ye i n'a fɔ i cɛ y'a k'i ye cogo min mais i ka kuma latigɛ tɛ o yɔrɔ niveau in na est ce que cɛ jɛn sɔrɔli dɔ fana tɛ ka kun ni fɛn min bɛ i furucɛ bolo wa parce que o ko fana kɛlen don ka an falakaw sɛgɛ bi kosɛbɛ fɛn min se tɛ cɛ ye muso ko fo a ka o k'a ye a bɛ na ni gɛlɛya caman ye furu kɔnɔna la donc e bɛ se ka dakuruɲɛ 2 jumɛn fɔ o niveau o yɔrɔ in bɛ na ni o kosɛbɛ i b'a dɔn n'i kunnen don ni cɛ ye fana de i bɛ dugawu kɛ a ye n'i kunnen don ni cɛ ye fana de i bɛ dugawu kɛ a ye i ka seli o seli la n'o de fɔ mɔgɔ bɛ bi dɔn mɔgɔ tɛ sini dɔn ne bɛ mɔgɔ dɔn u tun bɛ si soden kelen de kɔnɔ a n'a cɛ a kura n'a cɛ wagati min na a ka gɛlɛn mais bi milliardaire de don ala y'a sɔn k'a den bɛɛ sɔn ka cɛ ka hɛrɛ ka cɛ yɔrɔnin kelen wagati min na a tun bɛ kasi ka wele kɛ yɛlɛma masa ye ala yɛrɛ ye ala bɛ kow yɛlɛma ko ni faya ko ni masa de don n'i y'a wele dɔrɔn a b'i jaabi bon i b'a dɔn min ka teli ka o se mɔgɔ ma o ye dugawu ni alabato de o ye dugawu ni alabato de a ma ni mɔgɔ si ye mɔgɔ si tɛ ala deli ka kɛ fantan ye o ye mɔgɔ si tɛ ala deli ka kɛ fantan ye parce que ni gɛlɛya bɛ furu kɔnɔ i b'a ye a nɔ fana bɛ ye quoi ni sabalila kan i bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais i ka dugawu la san kalo 12 i bɛ dugawu k'i furucɛ ye ala ka barika don an bɛna den minnu sɔrɔ an ka furu kɔnɔ ala ka barika don ala k'an cɛ sabali di ni cɛ bɛɛ ma ala k'a yiriwa hali n'a sɔrɔ i cɛ dusu ka bɔ to ka dugawu k'a ye bani kan'a danga kan'a foyi wa ni ko kɛr'i la a kun i ni ala cɛ wuli su fɛ ala dala musow dɛsɛlen don de la fɛn dɔw bɛ yen nɔ ala t'a di jɔn ma f'i k'a deli an bɛ fɛ ala k'a bɛɛ d'an sigilen lafiyalen de ma mɔgɔ tɛ foyi sɔrɔ f'i ka sɛgɛn ala an mansaw u y'u lajɔra sɛgɛn de la ka degun caman muɲu kɔnɔdimi ni fɔnɔ muɲu ka tila ka jigin sɛgɛn fana la o den bɛ na diɲɛ kɔnɔ k'ale tɛ sɛgɛn o kuma ye mɔgɔ sugu jumɛn f'i ka sɛgɛn de ka sɛgɛn kun ka degun kun ka dugawu k'i cɛ ye ayiwa DMS TV lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kan an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu bɛ anw lajɛ page Facebook sanfɛ YouTube
TikTok o n'a ɲɔgɔnna caman réseaux sociaux fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛ an sɔrɔ siraw fɛn fɛn la an ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ a bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ye ni halisa an ye dɔnnibaaw ka kɛnɛ o kɔnɔna la Seyida Fatima ale de bɛ an bolo bi an bɛ ka kuma thème min kan o de ye furumuso kan ka mun kɛ pour que ka a furu cɛ ka o jɛ sɔrɔ an filɛ o de thème kɔnɔna la k'a fɔ an kanubagaw ni an dɛmɛbagaw ni an lajɛbagaw ye mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka i sen don ni kɛnɛ in kɔnɔna la numéro min bɛ ka tɛmɛ a ka télé écran sanfɛ ni wagati in na a bɛ o numéro ta a bɛ weleli kɛ inchallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye Seyida Fatima an ti bɔ kɛnɛ kɔnɔna la i ye nin da kumaba fɛn fɛn fɔ an hakili la an lajɛbagaw ye faamuyali sɔrɔ a la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen kuma kuncɛ kuma la se ka ladilikan duman fɔ an balakaw ye sɔmi an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna la. Alhamdulillah ne bɛ ladilikan min fɔ an balakaw ye ko n bɛ fɛ ka yɔrɔ min sin kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye musow k'u jija u ka Ala dɔn n'i ye Ala dɔn i bɛ lafiya n'i ye Ala dɔn i dusukun bɛ lafiya kojugu n'i ye Ala dɔn ni cɛ ko ko k'i la i b'a kun wa musow k'u jija u cɛ bololafɛnw k'u hakili to o la u k'u jija u yɛrɛ k'u cɛw ka tobili kɛ c'est vrai ne ma fɔ fɛn dɔ bɛ se ka bali banaw b'a bali fɛnw b'a bali mais cɛ danaya banna baarakɛlaw bɛ ka mun kɛ sisan baarakɛla caman sigira patron cɛ kun sisan ka patron labɔ o de ka ca musow ɲinɛnen don nin yɔrɔnin kɔ hali ni frigo b'i bolo n'i b'i ka dumuni tobi hali k'a tobi y'a bila frigo kɔnɔ diɲɛ banna quoi danaya yɛrɛ de tɛ yen bilen n'i dara mɔgɔ min na dɔrɔn o y'i janfa n'i dara mɔgɔ min na k'i ka gindo kalifa o la o b'i ka gindo bɔrɔtɔ bi baarakɛlaw de bɛ ka taa u ka dugu la ka furaw ɲini ka na kɛ u cɛw u ka patron cɛw kɔnɔ wallahi ka muso furu sa ka don cɛw kunna baarakɛlaw de bɛ k'o kɛ ka caya musow k'u jija kosɛbɛ k'u hakili to cɛ ka finiw na k'u hakili to cɛ ka dunfɛnw na surtout fɛn min bɛ don mɔgɔ kɔnɔ kɔni o dabali sugu ka teli dɛ fɛn min bɛ don i kɔnɔ i bolo bɛ fɛn min ta k'a don i kɔnɔ o dabali sugu ye sur place de Ala dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ kisi musow k'u jija u k'u hakili to cɛ ka maramafɛnw na u k'u hakili to cɛ sanuya bolo la u k'u hakili to cɛ bonyacogo la u k'u cɛw kanu u ka kɛ Ala fɛ u ka wuli k'u Ala deli u cɛw ka ko la u ka sufɛsili cɛ Ala ka den barikama den tɛ minnu bolo Ala ka den barikama nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen a bɛ mun fana bolo Ala ka barika don u la u ka sabali u cɛw kɔrɔ an b'a dɔn cɛw ma ye koyi an b'a dɔn wallahi u bɛ ka min da musow ka bi an b'a dɔn an yɛrɛ bɛ wele a dama min na hakɛ t'a la quoi wallahi kɔsannin na muso dɔ ye ne wele a bɛ kasi o kasi la denmisɛnnin fitinin k'a cɛ y'a furu ka tila ka taa k'a to tunga fɛ san jojo la a t'a wele n'a y'a wele a t'a ka appel ta wa somɔgɔw fana n'a y'a wele tɛ kumakan duman f'a ye ale kɔni sigilen don furu la ale k'a kɛ cogo di mɔgɔ yɛrɛ taara nɔ tu vois non mun ye furu ka na o taara i ye jigi ye soma minnu fɔ olu fana tɛ kan olu t'a ja i la a ka da Ala ma tu vois non donc ne ko n ka wuli sufɛ a ka ladeli quoi masa in ka sanu ko ka d'a ye cogo min na a b'a kɛ ten tɔn wa i b'a sɔrɔ musow tɔɲɔnnen don nin sugu nin baden n'hali dɔw b'i pari cɛ ɲɛkɔrɔ a t'i lajɛ o bɛɛ bɛ musow décourager i b'i labɛn i cɛ ɲɛkɔrɔ i b'a kuma ni kuma duman a bɛ kuma goman seriya ne ba wuli sufɛ i ka ladeli kana décourager cɛ ye nɛgɛ nɛgɛ wallahi Ala bɛ den min d'i ma a b'a kɛ samalaɲɔ ye Ala bɛ den min d'i ma a bɛ barika don a la sabali in ka kɛ base ye i la quoi ni sabalila i tɛ nimisa dɛ wallahi ni sabalila i b'a tɔnɔ sɔrɔ alhamdulillah ayiwa alhamdulillah DMS TV lajɛbagaw an ka jɛmukan bɛ ka se a kuncɛyɔrɔw la alhamdulillah an hakili la faamuyali caman sɔrɔla nin sigi in kɔnɔna la an bɛ a deli Ala fɛ Ala kana nin kɛ an ka sigiko laban ye DMS TV ale plateau sanfɛla la an bɛ Seyida Fatima fo ale mun nana an ka wele jaabi dɔnnibaaw ka kɛnɛ o kɔnɔna la bi DMS TV sanfɛla la an bɛ foli lase an kanubagaw ni an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma a ye continuer k'an suivre TikTok sanfɛ Facebook fo ka taa se YouTube ma ani ka a partager o de bɛ courage di an baarakɛlaw ma ya Rabbi Ala ka faamuyali cogo ɲuman di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Seyida Fatima fo ka DMS TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini an ka partenaires ni sponsors fɛ aw fɛn fɛn bɛ fɛ ka aw sen don dɔnnibaaw ka kɛnɛ a sponsoriseli la aw bɛɛ lajɛlen a bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira minnu bɛ ka tɛmɛ aw ka telew sanfɛ nin wagati in na an b'a fɔ aw k'an bɛ a sigi ɲɔgɔn wɛrɛ ma ni Ala ta'ala ka jɛ ye wa assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين